San o san ka bɛn selicinin ɲɛkɔrɔla ma gouvernement bɛ misi feeretaw bila suguw kɔnɔ jamanadenw ye ni ka sɔnɔgɔya don u la yasa ka se ka seli musakaw nɔgɔya maaw bolo. Ɲina a yirala ko misi 3,820 kɔ o de bɛna bila suguw kɔnɔ. Minisiri min ɲɛsilen don bagan mara ani mɔni koɲaw ma Yuba Ba ale y'a yira k'a fɔ ko misi 3,820 kɔ in cɛla ko 1,770 o de bɛna to Bamako. 800 o bɛna taa Kayikaw fɛ yen nɔ. 750 olu bɛ taa Sikaso. Segu olu ta ye 300. Mɔbitikaw ta ye 200. Nin baara min filɛ ka kɛ a bɛ don jamana ɲɛmaw ni bagan maralaw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ. A bɛna to sen na fo avril kalo o tile 10. Minisiri ka fɔ la ko misiw sɔngɔ bɛ daminɛ 40,000 ka taa bila 70,000 la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.